Burkina ka olu ka ministre ɲɛma n'o ye Ritalma Jean Emmanuel Ouedraogo ye ale taara u ka duguni cini nɔ la n'o ye pabrikaw fɛ yen u ka panneau solaire kilowati mega 50 u y'o dilan k'o ban pewu. ale taara o kurumokarili kɛ a kɛ kun ye sa u ka Sonabɛli ale bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛra kalo 3 kɔnɔna na sefa wari miliyari 18 o de donna yɔrɔ in na wa kurumokarila ka ban pewu. ana dɔ fara u ka courant ale fanga ka Burkina ale kɔnɔna na. CEDEAO maaw y'a yira sa ko ni AES ka kuma ɲɔgɔnya bɛna na sinsin Mali, Burkina, Niger o de la sa min ye jamanakuntigi ninnu ye u y'a laɲini u ka lajɛ senfɛ Sierra Leone kaw fɛ yen maa mafalen min taara sa n'o kun ye Laginɛ premier ministre kɔrɔ ye Lansana Kuyate ko ka dɔ fara ale ka fanga kan hali bi cogoya min na a bɛ se ka sigiɲɔgɔnya ɲuman ale ni balimaya ɲuman k'i da ɲuman don Mali, Burkina, Niger olu cɛla la min ye o kɛnɛ in fana ka ye fala ye. Commission CEDEAO o fana sigira o dira Senegalikaw olu ma min ye CEDEAO yɛrɛ ɲɛmaayaba yɛrɛ sa n'o o ye a président yɛrɛ ye o dira fana Senegalikaw ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye ale de b'o ko kunna bibi na min ye CEDEAO tɔgɔ la. CEDEAO lajɛ min fana kelen filɛ nin ye Sierra Leone fala ye a y'a to CEDEAO ɲɛmaw u y'a yira sa k'a fɔ k'o ka kɛ CEDEAO ye CEDEAO min bɛ jamanadenw gɛrɛ ɲɔgɔn na nka min ye Laginɛ jamanakuntigi ye a y'u tɛntɛgɛlɛma ye kosɛbɛ dɛ. Dumbuya a ye CEDEAO maaw jalaki kosɛbɛ ka kɛ ni ko caman ye ko kuma tɛ u ka sariyaw tacogo n'u ka kow kɛcogo la a ye kuma ta kɛnɛ kan sabula Laginɛ sisan ale ka ɲanginiw bɛɛ lajɛlen wulilen ka bɔ a kan. n'an bɔra CEDEAO la Union africaine ɲɛma n'o ye commission président ye Mahmoud Ali Yusuf bingali min kɛra Mali kan ale ni Niger kan a y'olu sɛbɛkɔrɔ kɔn k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Union africaine n'o ye farafinna ka kɛlɛya tɔnba ye k'a b'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana fila in ma ani cɛncɛnfoka jamanaw olu minnu bɛ ka Bamajawale ni Yawale kɛlɛli kɛ bi na. Faransikaw fɛ u ka wasabulon maaw y'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin o denmisɛnnin n'i si ma san 15 sɔrɔ i tɛ yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye nanzara jamanaw fɛ jamana ka se ka nin kɛ nin ɲɛna han nin ka ɲi yɛrɛ de. Fala i b'a dɔn a nafa fɔlɔ dɔn a bɛ denmisɛnninw kisi bana de ma. ɲɛ bɛ téléphone na téléphone ma ɲi dɛ u y'o de fɔ ko yaasa denmisɛnninw ka kɛnɛya ka sinsin k'u to funanŋɛniya la tant que u ma san 15 tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛla o kɔnnen don u la min ye faransikaw ye u ye nin baara in kɛ. Ukraine ni Russie ka kɛlɛ la sa min ye dɛmɛbaa jɛkulu ye ka taa fara maa minnu kan sa n'olu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanaw ma hinɛko ta nasira fɛ u ko ko maa caman fagara dɛ min ye 100 sara la 37 kɔni ko o maa kɔni kalo 6 laban in na ko o fatura jamana in ka kɛlɛ la maa 1996 ko o ye dugudenw ye a la maa min joginna sa bɛ taa se maa 7,978 ma olu b'a fɛ sa dɛmɛ ka se ka to ka d'u ma n'o ye commissariat des droits de l'homme maaw ye ni olu ka bataki ye. Iran y'a yira sa ko kunungo ko Américains ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye yɔrɔ mafalenw y'u bolo u ka sɔrɔdasiw dagayɔrɔ golfe kɔnɔna na k'u y'olu caman ba de bɛ dasi ko wa ko nin ye kangarida kan ye ka ɲɛsin Américains ma ko sabula se b'u ye ka se ka nin ɲɔgɔnna kɛ. Américains fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Iran kɔni ka yɔrɔw ye yɔrɔ minnu bɛ Iran yɛrɛ ni kan ko bɛna gosili ta ka ɲɛsin olu ma don nataw la. Trump ko nin ko in ko a ma ban wa min ye jɔrɔna min bɛ bɛɛ lajɛlen na bi o ye k'a fɔ sa Yemɛnikaw ka Hutu olu sɛgɛnna don kɛlɛ in na ka fara min ye Iran kan k'ale dɛmɛ nin kɛlɛ in kɔnɔna na. Ngilɛw fɛ u ka premier ministre kura ale na kan ka di TVA n'o o ye farankan min bɛ u ka kuranko kan ale y'o wuli ka bɔ yen pewu ko yaasa sɔnɔgɔya ka se ka kɛ u ye cogo min ye Andy Burman ye ale de bilara u ka premier ministre kɔrɔ in nɔ na bibi na ale kɔni ye baara ta kabini ntɛnɛn don a don kan a ko ka TVA kɔni bɔ courant sarali ka u fɛ yen yaasa gaw ni dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na kuma tɛ ni funteniba lahawta min bɛ sen na. Tunkarakaw ka kibaruya la maa 114 o de tora ji la Mauritanienkaw fɛ olu kun bɔra sa k'u b'u kunda nanzaralakaw ka jamana kan. Mauritanie maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ji kɔlɔsili baaraw kɛ olu ye kibaruya di kunungo kɛrɛnkɛrɛnna jɛkulu ma jɛkulu min sigilen don Jɛnsɛrɛgɛ naani tɔgɔ la minnu b'u sigiyɔrɔ bila olu b'olu ka kow ɲɛnabɔli kunna. maa 144 bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen farafinna ka ye farikolo ɲɛnajɛ ta